An balmaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka di bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette... Voilà ça, aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye sibiri ye février kalo ale tile 21 ye bi ye san 2026 sunkalo an bɛ ale tile 4 na bi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi tilegan in na an bɛna taa sigida fɔlɔ kɔnɔna na gouvernement ale y'i bolo fa k'a to an ka baro fanba bɛna kɛ seko ani dɔnko kan ministre Mamu Dafe Seydou Nantume taara bɔ ale ye min ye seko ni dɔnko yɔrɔ minnu fana b'an fɛ yen lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ye munumunu salo kɛ o la seko ni dɔnko ale ni bololabaarakɛlaw olu ka ministreso fana ye minɛn sɔrɔ Bamakɔtaw tɛmɛnen kɔfɛ ka di bololabaarakɛlaw ma jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na hali bi an ka finiw bɛ se ka don ba la cogo min o lajɛ tako 13 o fana kɛra min ye Umu Sangare ale ka jɛrɛ min bɛ kɛ san o san n'a fɔ ma fiwa ɲinanta banna nka dusukasi o yera ko la Umu yɛrɛ ma sɔnna mɔgɔ 3 n'o ye musongana 3 ye ala y'olu ka kalifa minɛ u la Sulemani Sise ale ka suma yɛlɛmali san 1 o tɛmɛna alamisa don limanaw teriw ni balimaw olu kɔni ye kuranɛ kalan kɛ o la ana jida o sɛnɛga farikolo ɲɛnajɛ la Mali ale ni Irisi ka bariyandulata o bilara ni tubabu kalo kura ale tile 27 la fédération ɲɛmaya kura sigili o ye avril kalo tile 16 baara kan ka kɛ cogo min na an n'an da don la nin ye an don ka ye tilegan in na Falaye Keyita bi yan ani ne yɛrɛ yaasa ka se ka kibaruyaw olu lase aw ma aw dan ka na Jani ale ka kibaruyaw kɛnɛ kan bi tilegan in na. Falaye k'i fo k'i waleɲuman dɔn
baara ale kɛcogo ɲuman na don o don maaw bɛ se ka kunnafoni ni ja ɲɛnɛmaw olu sɔrɔ cogo min na Koyi Keyita fala ni suntigɛ waati sera i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ nisɔndiya nka o ye bɛnkɛ ka ɲininkali waati ye bɛnkɛ ko munna ko gouvernement cira fala ye ko falen donna a kɔrɔ kun jumɛn na n ko a ma kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n ko fana sera Asimi ma ka taa o ɲininka dɛ sabula gouvernement falen o gundo kɔni bɛ jamanakuntigi bolo ko kumana ko fɔnkɔɲɔgɔn b'o fana kɔnɔ n ko bɛnkɛ ni ko aw ka sigi i ko aw ka bɛn k'a bɛ n'a fɔ fanga ka du dɔ ye n ko fanga ka di bɛɛ ye bɛnkɛ e yɛrɛ bɛ fanga min boli anw ka yan k'i y'an bɛnkɛ ye n'an k'an b'o bɛɛ lakali maaw ye a ti bɛn fala ye a ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ gouvernement na dɔ fanga bonyana dɔw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n k'a ma o ye tiɲɛ ye nka o gundo o kɛkun jamanakuntigi kelen de bɛ se k'o fɔ nka ne bɛ se ka min fɔ a ye fangako la fala ye o ye k'a fɔ fanga bɛ maa minnu bolo gouvernement falen cogo a boloda cogo maaw don cogo olu de b'o gundo dɔn wa olu de fana b'o baaraw kɛ ni parti politigiw bɛ yen u ni jɛ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ fala ye u b'a fɔ ko olu kana u dɛmɛ o ye fanga yɛrɛ ni a terilakaw olu bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn don gouvernement kɔnɔ fanga yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu fana bɛ se ka maa don nin waati in na fanga bɛ togoya min na fala ye a ko bɛ sɔrɔdasiw de bolo ni jɔyɔrɔ falenna bɛnkɛ n y'a fɔ a ye n k'a k'a faamu sabula suntigɛyɔrɔ kuma ninnu ale ka ɲininkaliw ka ca nin tile fila in na kosɛbɛ an bɛ bɔ o la fala ye Algérie Mali ale ni anw yɛrɛ ni Niger ni Burkina fala ye ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ cogo di nin waati in na hakili jagabɔ o baara an kan ka o ɲɛsin o de ma bi tilegan in na fala ye n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko farafinna jamanaw olu ye jamana 55 walima 54 jate dɔw la nka waati bɛɛ a ye kalata kɛ a ye démocratie labato n'aw ma nin kɛ a tɛ nin k'aw ye fala o bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye fanga ale yɛrɛ ni se min bɛ nanzaralakaw ye n'o tɛ jamana 50 ni kɔ jamana 27 ka kɛ kuma o kuma olu de bɛ olu ta fan d'u ma k'u nunjuru minɛ o kɔrɔ ko dɔ bɛ yen o ma dafa kosɛbɛ tilegan in na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o de ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ bamananw yɛrɛ ko ten ko min ye kogo ni kunkurunin o bɛnnen don maa ni sigiɲɔgɔn cɛ fala ni kumakan kunkurunin ye o la farafinna ka kelenya ɲinini min ye Mali ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baara minnu kɛra o la an ye olu ye o bɛrɛ dɔnna nka nin waati laban in na fɛn min bɛ senna fala ye o ye maaw ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri k'u yɛrɛ ka nafaw ɲini ye Mali jamana ale kɔni ka baaraw a n'a ka cɛsiriw a n'a ye baara minnu kɛ olu dangana dɔɔnin nin waati in na ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi olu ka kuntilennaw ye n'i ye Algérie ta k'a lajɛ fala ye ale waati bɛɛ la maa ma marakɛ ya min ye kala turu k'a fɔ ko i bɛ Algérie tɛnɛgelima fala ye k'a daminɛ Modibo Keyita la fo sisan nka nin waati laban in na min ye Général Abdramane Tchani ka taali Algérie kaw fɛ yen ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli dɛ k'a sabu kɛ mun ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalew olu bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min anw ka ɲɛmaaw ko ko Algérie ka anw minɛ ten fala ye n'i dun y'a jate minɛ min ye Niger jamanakuntigi ye ale tagali min kɛ nin ye nin waati in na Algérie kaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Algérie b'a fɛ k'a ka sangana yɛlɛ de sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw kan a ka yira k'a fɔ nanzaralakaw la n'u mago bɛ nin jamana ninnu na a kɛra Mali ye o a kɛra Burkina ye o a kɛra Niger ye o u ka tɛmɛ olu fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se k'u sago sɔrɔ o waati kelen donna fala ye min ye nanzara jamanaw minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka Algérie kɔkɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi olu bɛɛ lajɛlen tun ye jate min bɔ k'a bin o ye k'a yira sa k'a fɔ ko AES jamanaw bɛna kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ k'u ma kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye farafinna kelenya tɔma bɛ ka maaw bila ka na min ye farajɛlakaw yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw bila ka na Amerikɛnw yɛrɛ nana fala ye u ma dan nali ma dɛ u ko n'a ye farafinna jamana ninnu ja n'o ye AES jamanaw ye u kana kalatago kuma fɔ u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo cogo min u n'olu bɛ se ka jɛ o kan kan Faransi kunnafoni gafe dɔ bɛ yen ko Le Monde o ko min ye démocratie su donna farafinna jamanaw la
min ye américain ka bɔli laban na Asimi fɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'u ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye k'a sabu kɛ mun ye sabula Faransi ale n'a kɔladen Algérie ka taa se Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma ani Nouakchott olu tun ye wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa AES jamana bɛ se ka kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye cogo min nka komi o ma sɔrɔ Faransi ye dɔnsen yɛlɛma a n'a kɛ kuma bɛɛ i n'a fɔ ani Algérie man di nka fala ye hali bi Algérie service de renseignement ni Faransi service de renseignement bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ kibaruyaw di ɲɔgɔn ma u bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a sumamasuru ye mun ye Faransi jamana kɔnɔna lakana minisiri waati min na Tebboune bɛ Tchani bɛ taama na Alger ale fana tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bisimilala ntɛnɛndon kelen février kalo in tile 16 o b'a jira k'a fɔ ko jamana ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama ɲɔgɔn ɲɛna kɛlɛ jama ɲɛna kɛlɛ k'o sigi sen kan o de kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o de la nɔn tɛ duguma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na bi min ye Algérie ye ale ye fɛn caman ɲini a ye laɲini caman fɔ a ye layidu fana caman ta nka a yɛrɛ y'a ye bi k'a fɔ yaasa a ka se ka Mali sɔrɔ f'a ka tɛmɛ ni Niger ye Niger dun fana bɛ Algérie dɔn kuma tɛ maa min bɛ Niger kunna nin waati in na a b'a dɔn k'a fɔ ko Algérie bɛ sɔn min ma a b'a dɔn Algérie tɛ sɔn min ma a sɔn min ka jan a yɛrɛ bɛ kibaruyaw caman dɔn nka o bɛɛ n'a ta fala ye a ye layidu ta Algérie ye layidu ta a ye dɛ k'u bɛna taga dɔgɔtɔrɔsow jɔ min ye rɛndimibanaw ye k'u bɛ t'o so jɔ kunnafonidi gafeso ko k'o jɔ min ye maaw ye k'olu kalan ka rafineri k'o sigi nka Algérie mago bɛ min na kosɛbɛ o ye gazi ko in de ye Niger ka gazi Algérie mago bɛ o de la kosɛbɛ o de la an ko bɛɛ lajɛlen b'i ka hakɛ ɲini ka kɛ n'i ka jamana a ka nafa ye n'i y'a ye k'a fɔ Niger jamanakuntigi taara Algérie fala ye a y'a fɔ Algérie ɲɛna ko farafinna jamanaden si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Algérie min jɔnya juru tagara ka ɲɛsin a ma maa minnu y'a dɛmɛ ale ka tila tuguni minnu y'a degun k'a bali a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a ka jamana k'a b'a di olu ma ka tɔ ninnu kɔkari ko maa si tɛ se ka o faamu nin kuma in fɔra Tebboune jɔlen a ma kala don i ɲina ka bɛn n'a ye kun jumɛn na fala ye sabula ale ka laɲini ye fɛn fila de ye ani min ye Niger ka gɛrɛɲɔgɔnya la n'o tɛ fala ye Algérie kɔrɔlen an bɛ Algérie min dɔn maa min ye Patrice Lumumba minɛ k'a fa n'o ye Moïse Tchombe ka taa an ka dangele ni sanuba bɛ ale ka marabolo kun kɔnɔna na ni tubabu y'ale bila ale ka Lumumba fa o ye pankuru ta don min fala ye k'a b'i ngalamuti Algérie de y'a minɛ Algérie de Tchombe ka avion minɛ wa Tchombe sara k'a to Algérie ka olu de fɛ yen o Algérie kelen o bilama ko ka kɛ tancogo la ko maa kan ka i yɛrɛ ɲininka nka Algérie ka laɲini tɛ nin si ye bi Algérie ka laɲini ye fɛn fila a tɛ tɛmɛ o kan bi o ye ale bɛ se ka yanga sɔrɔ cogo min anw ka jamanaw kan n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye AES jamanaw wa fana min ye gazi min bɛ yen n'o kan ka tɛmɛ Nizeriya ka tɛmɛ Niger fɛ ka na se ale ma a b'o de nɔfɛ sabula k'i kɛ gazi dɔrɔn dilanna ye Algérie t'o nɔfɛ dɛ gazotigi min bɛ senna fala ye n'a sera ka sigi sen kan min ye kilomɛtiri 4,000 a b'o o de boli ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Nizerikaw fɛ yen ka sɔrɔ ka se Algérie ka sɔrɔ ka Niger o magɛn n'o sera ka sigi sen kan Algérie de bɛ kɛ niyɔrɔbatigi a ko la minɛn minnu bɛ yen baarakɛla minnu bɛ yen sɔrɔ minnu bɛ yen ale yɛrɛ bɛ kɛ nayɔbatigi ye sabula min ye gazi ye a tɛ dan a bɔli dɔrɔn ma a b'a labɛn k'a dilan ka tila k'a feere nanzara jamanaw ma a ye Niger jamanakuntigi wele yaasa o baara ka se ka kɛ wa Algérie bɛ fɛ fana a jɔyɔrɔ ka bonya mun na sabula min ye nanzarala jamanaw ye olu t'a fɛ ka irisiw ɲɛna min ye taji ye a bɛna o fana sangalamaci kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye rafineri ka t'o sigi Nizerikaw fɛ yen bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Chine bɛ yen ka ban fala ye nin ko in a sɔrɔma yɔrɔ a nafama yɔrɔ Algérie ka kɛlɛ ye o ye a filanan ye mun ye a ka fɔ cɛncɛnfuga jamanaw niminɛ yɔrɔ u fiɲɛbɔ yɔrɔ u fɛɛrɛ sigi yɔrɔ ani n'i bɛ fɛ k'o lasɔrɔ i ka tɛmɛ ale fɛ nin fɛn fila in fana an b'o fara an ka jateminɛw kan k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri nin waati in na ka ɲɛsin Niger ma a laɲini na belebeleba dɔ fana ye nin ye
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Fala ye sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na kunungo Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na Premier ministre ani ministre caman u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ASCO terrain na Korofinakaw fɛ yen sigida fɔlɔ la yaasa ka taa dɛmɛ ta ka o ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi ni olu bɛ se ka suntigɛ sɔrɔ cogo min. Baara in a bɛna na to min ye sigiyɔrɔ 19 suntigɛyɔrɔ 19 o bɛna na sigi Bamako 4 bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw fɛ yen. Marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sigiyɔrɔ 3 o bɛ sigi yen min ye balo tɔni 600 n'o ye malo ye ale ni o bɛna na di Bamako n'a marabolo kɔnɔna na tɔni 400 o kan ka taa an ka marabolo kɔnɔna na min ye tɔni 200 ye o kan ka di minisiriso dɔw ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ suntigɛyɔrɔ 80 o talen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu warankata fanw fɛ maaw bɛ se cogo min na k'u suntigɛ lafiya la ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni kɛrɛfɛden kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o la sa Premier ministre a ye bonyamasegi ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ale min ye ni hakilina sɔrɔ k'an ka wolomasiri tabaw k'olu fana fɔ ani IES cɛden minnu bɛ yen bi n'u n'an ka wolomasiri tabaw bɛ baara la su ni tile. Ablaye Mayiga a ko ko sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ in k'a ŋaniya bɔra jamanakuntigi yɔrɔ ale de ko k'a sinsin yaasa malidenw bɛ se ka balimaya ni sinjiya kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di sunkalo kɔnɔna na o la sa kɛnɛ in kan yen olu yɛrɛ minisiriw olu yɛrɛ y'u suntigɛ fala ye ka seli ye ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye marabolo fana kɔnɔna na kunungo o ɲɔgɔnna kelen sigira sen kan fala ye douane impôt parallèle e k'o ma sigi Solomanibugukaw fɛ ka ban de ni ala ni polisila ala ni polisilakaw sababu polisiw bɛ Solomanibugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye commissaire principal de police Fuseni Watara n'a ka cɛdenw ye fala ye olu y'u tɛgɛ da siganama 4 kan nin kalo in tile 14 ninnu ka baara ye mun ye fala ye n'i ko tɛmuru u b'a fɔ ko he a ma se ka taa impôt la koyi tɛmuru b'anw bolo n'i ko vignette ko vignette fana bɛ olu bolo fala ye mobili fara moto ka bolimafɛn sugu bɛɛ lajɛlen hali ni ko katakatani u ko a ma se ka taa yen fɛ anw yɛrɛ b'a feere fala ye bɔ nana kɛ mun kama sa maa dɔ de bɛ yen ale ye vignette san k'o don a ka mobili la fala ye ale taatɔ dugu kɔnɔ polisiw y'a fiyɛ ale ko a bɛna taa n ye vignette san kunungo dɔrɔn ko nin tɛ vignette ye dɛ a fɔ min ma ko sticker o tɛ ta in na o kɔfɛ katakatanitigi dɔ fana ale fana minɛna ale ye min yira ko y'a ka vignette ye fala ye o fana ye o dilancogo kelen ye bon i b'an ka jamana cogoya dɔn deliw ni fɛnw bɛ kɛ u ko k'u bɛ taa ko ɲɛɲini mobilitigi de ko sa masa min ye ala ye ale ta tɛ se ka to ten sabula sɛgɛn min b'ale la bi k'ale ka taa wari don vignette la k'a fɔ k'o tɛ vignette ye a taara ka vie ɲini ko vie k'e y'a sa jɔnni bolo ko marijan ninnu fɛ yen falaw de taara bɔ ninnu maa 4 ka sa polisilakaw n'o ye Fuseni Watara ka cɛdenw ye fala ye commissaire principal de police Solomanibugu la a y'a ka brigade maaw wele ko ayiwa ko ninnu nan'u dama kasi an fɛ yan dɛ u y'u dama kasi k'u bɛ ka vignette san so dɔ kɔnɔ fala ye so fɔlɔ o bɛ Titibugu la filanan bɛ Jelibugu la wulikajɔ kɛlen ka taa sa a taara ye ka taa fɔ sa vignette 600 fala ye mobili ta o dilannen o ɲɔgɔnna b'u bolo san 2025 san 2025 o tɛ ɲinɛ an da ye sa wa min ye tɛmuru kɔni o dandɔnbali o fana bɛ u bolo ordinateur misɛnmani portable o caman b'u bolo u bɛ ka papier ninnu dilan cogo u b'a dilan ten fala ye tɛgɛ kɛra maa fɔlɔ min na o ye 4 ko fɔ ka fara a yɛrɛ kan MD ale ye san 30 ye min ye MK o ye san 35 ye IT o ye san 19 ye min ye COM ye o ye san 45 ye u bɛɛ lajɛlen
min ye Ouattara n'a ka cɛdenw ye olu tilala ka ɲininkali la u ye sɛbɛn d'u kan ka taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen yaasa olu ka se ka sɛgɛsɛgɛli lakubaya ka se ka ninnu maa ninnu tɔw minɛ o la sa min ye polisiso maaw ye fala ye k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don maa min ka wulikajɔ ni cɛsiri ma sa o ye contrôleur général de police Youssou Kone ale min ye polisi directeur ba ye bi an ka jamana kɔnɔna na o fana bɛ baara kɛ ka kɛɲɛ ni Dawudu ye min laɲini min k'u fɛ polisiso bɛ se k'u jɔyɔrɔ fi cogo min na min ye Fuseni Ouattara n'a ka cɛdenw ye u ko ko Sulemanibugu n'a lamini maaw fala ye k'u k'u hakilina tigɛ baara kɛcogo ɲuman maanifinw n'u bolomɛnw na kɔlɔsili o y'olu ka baara ye n'u ye fɛn o fɛn ye u kana girin ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye u k'a to olu ma olu ka baara do fala ye o la sa min ye Compol Berté polisi direction ba kɔnɔ sɛbɛn fasirila ka bɔ ale yɔrɔ Diamond Siman maaw fala ye k'u murutira surɔ dɛ i yɛrɛ ka kuma k'a wari k'a wari sara ma nɔgɔ murutili sɔrɔ la ɲɛfɔli mun kɛra an k'u ka secrétaire général lamɛn n'o ye Ɲama Ablaye Dambele ye nin waati na gɛrɛntɛ jugumanba de bɛ an baarakɛlaw kan Diamond Cement kɔnɔna na Kayi mara la sabula an ni baaratigi ni ɲɔgɔn cɛ sikafɔ yɛrɛ tɛ yen tuguni sikafɔ tɛ yen tuguni sabula o kɛlen don k'an bila an bɛ wula kɔnɔ interlocuteur foyi de t'an bolo yan an ni minnu kan ka sigi ka kuma a tɛ yan a bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ an ye sikafɔ demande togo togo o ta sikafɔ in tɛ jaabi an dun bɛ waati min na sisan an ka 13e maaw olu bloquelen don bolo u m'o di o ye diw taw di ma an ka 13e maaw bloquelen don u bannen don k'o di an ka janvier sara fana o ma sara ka ɲa sabula mun n'an b'a fɔ a ma sara ka ɲɛ chômage technique kɛra o banna u ko k'u bɛ licenciement kɛ licenciement fana ma bɔ kunbaya la min bɛ licenciement kɛ o kunbaye licenciement na a fɔra ko baarakɛla wajibiyalen bɛ baaratigi ka n'a ka baarakɛla sara kalo kalo sisan licenciement bɔra ma ka bɛn ni 20 novembre ye donc an b'o hukumu kɔnɔna na décembre kɔni u ye baarakɛla bɛɛ sara fɛn tun bɛ chômage technique fɛn tun t'a kɔnɔ u y'a bɛɛ sara mais janvier ayi non janvier na kɔni nahi u ye baarakɛlaw sara kɛ cogo min na u y'an sɔn marabagatigi duuru sabula u y'a kɛ cogo di an ye baara min kɛ ka daminɛ 23 décembre ma ka na se le 9 vendredi le 9 janvier la donc o y'o tile 12 de sara baarakɛlaw ye tile 11 tile 12 donc endu yɛrɛ bɔra terrain kan o don sabula a o don u y'a mɛn ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu sera an kɛrɛfɛ dugu in na Sawarani u y'o mɛn o don min su u y'u ka minɛnw cɛ o 21h su bɛɛ u yɛrɛ ta ka na Kayi ka anw denbatigiw n'an baarakɛlaw k'an to an to yen u ma kunnafoni da anw ma jatigɛwale mɔgɔw nana ka na cɛ ni mansin 3 jɔlen sun bɛ usine da la bakuru kɔnɔna na da la o jeni ani hydraulique kelen baarakɛlaw bɛ transporter mobile min fana la ka taga u ka dugu la 15 km 20 km o jeni ani dampɛri kelen u tagara an b'o togo la le 12 an nana baara a tɛ ki dugujɛ an nana baarakɛyɔrɔ la tuguni an bɛ ka na kɔrɔlen tin de ka taa ci sabula a bɛ n'a fɔ ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ endu on de ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ n t'a fɛ ka baara kɛ ni nin baarakɛlaw yɛrɛ tuguni o de bɛ u kɔnɔ u t'a fɛ fɛn wɛrɛ bɛ fana bɔ dugu ma an tɛ min dɔn o de kama an ye central la mobiliser o la sisan an ko in bɛ ka gɛlɛya an ka diɲɛ welewele bila an ka ɲɛmɔgɔbaw ma u ka se Bamakɔ u ka kuma u fɛ baara in bɛ ka taabolo min fɛ an bɛ terrain kan an ka 13e ma sɔrɔ an ka saraw ma sɔrɔ hali bi baara dun bɛ wuli cogo min na sara dun kɛra bolo min fɛ o ye mɔgɔw sara bolonboloni min na cogo min na ka tile 12 di dɔw ma minnu tɛ chômage technique kɔnɔ minnu bɛ chômage technique na ka se ka na dɔrɔmɛ 1 yɛrɛ ma di olu ma n ko an ka central fana u kuma ɲɔgɔn u ka wuli ka se o ma central wulila ka se comme ni conseiller dɔ bɛ ko baara service o n'o bɛ kuma la ka caya o yɛrɛ bɛ nin waati in na u bɛ convention collective 2000 na nin waati in na ka convention relecture kɛ donc o jɛkulu kɛnɛ kan u y'a essayer ka monsieur ba rapprocher k'a ɲɛfɔ a ɲɛna karisa nin waati in na gɛrɛntɛ bɛ baarakɛlaw kan Diamond Cement la i yɛrɛ b'a kalama mais aw nin waati in na aw ni hakilina jumɛn de tɛ kuma i ka mɔgɔw fɛ u ka baarakɛlaw ka sara n'u ka 13e mois d'u ma u ka hakɛ de don o ye kuma sama da ɲɔgɔn da la mais ba ye kuma la bɔnɛni min fɔ min ye an tɔɔrɔ ko an ka central ka taa fɔ inspecteur de travail de Kayi ko o ka an ka
wari ɲini ka d'a ma ko sabula ko de y'an ka licenciement bali ko société y'a fɔ ko wari t'a kun ko o de kama ko société bɛna gɛnni kɛ société bɛna gɛnni kɛ mais société dun bɛ ka a bɛ di yɔrɔ min na société bɛ k'u ka fɛn bɛɛ dafa 14e fara 13e a bɛɛ dafalen bɛ ka d'olu ma. Ayiwa nin ye Ablaye Ɲama Danbele secrétaire général n'o ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu o ɲɛmaaba ye Diamond Simon ale kɔnɔna na gɔngɔntirikaw fɛ Bafulabe marabolo la Kayi ale région kɔnɔna na n'an bɔra yen jamanakuntigi ale bɛ ka tɛmɛ minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ka se ka bolola baarakɛlaw k'olu dɛmɛ nin waati in na n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ ta o kɛra k'o ban pewu dɔ sera ka di bolola baarakɛlaw ma Kulukoro ta fana kun cɛra hɛrɛ ni baden kɔnɔna na o la sa min ye minisiriso min yɛrɛ bɛ jamana seko ni dɔnko kunna ale ye ja minnu sɔrɔ o la fala an ka jɛ ka olu filɛ. N'i ko maquillage dɔrɔn i ko yɔrɔ sumayalen i ko lumière donc o degunba de tun b'an kan sɛgɛn tun b'an kan finalement client yɛrɛ bɛ décourager kuma bɛɛ an tɛ se ka taa nin ka yɔrɔ la courant tɛ yen. N ye groupe san mais n nana ye a fanga ka bon ma kojugu parce que n'i ye essence litre 10 k'a la sɔgɔmada fɛ 8h ka wuli 20h a bɛ sa donc ni ne y'o fara ɲɔgɔn kan kalo la vraiment a ka girin ma kojugu. Dɔw yɛrɛ bɛna kuma la ka n'i sigilen sɔrɔ o bɛna sɔrɔ courant yɛrɛ tɛ yen bon o bɛ taa n'o kɛra yɔrɔ o bɛ gɛlɛya se clientèle ma. Bara n'i y'a dɔw minɛ courant bɛ tigɛ k'i to a kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka tila wari dunni na ka sɔrɔ i ma tila baara la ala ni courant ko sababu la. Ces souffrances endurées par ces artisans issus des différents corps de métier appartiennent désormais au passé. Aujourd'hui, grâce à une initiative présidentielle, plus de 200 artisans ont pu bénéficier d'installations solaires. Un véritable soulagement qui leur permet désormais de travailler dans de meilleures conditions et de subvenir dignement aux besoins de leur famille. Non, si ça me sert à faire alhamdoulilah, a bɛ dɔ fara sɔrɔ kan parce que en tant que courant kɔni tɛ tigɛ la kɔni baara tɛ jɔ sɔrɔ fana dɔ bɛ fara kan comparativement wagati min tɛmɛna ni i tun bɛ se ka heure caman kɛ ka sɔrɔ hali courant tɛ yen donc ni sisan kɔni i b'a dɔn k'a fɔ vraiment dɔ farala sɔrɔ kan alhamdoulilah. Parce que an bɛ taa lahara ka na ne tun t'a dɔn ne bɛ nin panneau sɔrɔ cogoya min na panneau mun installé len filɛ n fɛ yen million ko de don m'a bɔ min aw yɛrɛ nana sisan yɔrɔ bɛɛ sumalen don lumière bɛ fan bɛɛ fɛ n yɛrɛ bɛ n ka perruque dilan san yɛrɛ bɛna taa client dɔ ka perruque caman i y'a ye an b'an dahirimɛ sɔrɔ. Nin bonyana n ma fo ka taa tɛmɛ dan kan a balila n na quoi vraiment a balila n na parce que a ye kuma yɛrɛ fɔ don ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔni bɛ dɔ sɔrɔ a la parce que mɔgɔ t'an ɲɛ ma ko la. Ces artisans qui œuvrent chaque jour pour embellir notre quotidien à travers leur savoir-faire n'ont qu'un mot à adresser aux généreux donateurs, merci. Leur reconnaissance va au président de la transition, chef de l'État, le général d'armée Assimi Goïta. Ne b'a fɔ dɔrɔn ko ani ce ani baraji a ka laɲini ye min ye diɲɛlatigɛ la Mali ka hɛrɛ la laɲini bɛ sɔrɔ sira fɛn fɛn kan Ala k'a kunsi o sira ma. An kɔni an bɛ président fo de an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ye fanga min kalifa la Ala ka kɛ si ani kɛnɛya ye. An bɛ Ala deli Ala ka fanga yarabi Ala k'a yiriwa jamana tali fanga Ala k'a di ɲɛmɔgɔ ma Ala ka hakili ɲuman da n'u bɛɛ lajɛlen ma. Kɔni ye bolola baarakɛla muso ye ne bɛ se ka kuma n cɛ tɔgɔ la n bɛ ka kuma n cɛ tɔgɔ la Musa Keyita Ala k'a ka fanga sinsin Ala k'a ka fanga taɲɛ Ala kana dugu sa la fiyewu Ala kana labila jugu an bɛ foli kɛ. Ni dugu jɛra Ala ye diɲɛ don o don da depuis ka nin panneau in sigi n bɛ n kunkolo kɔrɔta n ko Ala i ni ce an ka président ɲuman ni ce. Sinon paradigme minnu bɛ ne bolo yan musotigi mɔgɔ 4 de b'a la denbatigi mɔgɔ 4 yɔrɔ kana a ma nɔgɔn mais alhamdulillah an bɛ Ala barika da ni hakilina bɔra mɔgɔ minnu yɔrɔ k'an dɛmɛ cogo la an bɛ barika da u ye vraiment n'i ko k'a fɔ k'i bɛ an bɛ nin kɛ bi a se t'an ye a se t'an ye. Cet appui est également salué par le président de la Chambre des métiers du Mali, qui souligne que c'est une première depuis sa prise de fonction à la tête de la Chambre des métiers du Mali. Très franchement, ne reconnais pas ɲɛmɔgɔ la ni bi ni ɲɔgɔnna maa ye a kɔnɔ quoi. Parce que fɛn min bi yan fɛn fɛn miliyɔn 30 a b'a bɔ panneau minnu bi yan ne ye mɔgɔ ɲininka a la fɛn fɛn bɛ miliyɔn 30 n'a ma caya n'o ye a tɛ jigin o jukɔrɔ. C'est hali courant tigɛlen don mais baara bɛ se ka kɛ nin de la relais talen don tout de suite. Bon n'i ko kuma jumɛn bɛ ni kuma bɛ min ka bon i ni ce n b'o fɔ quoi. A diyara n ye
a ye san ta ka di Sekoni Dongo ma ka tila tuguni ka na kiti 300 di artisanw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka baara la o b'a yira k'a fɔ jamanakuntigi haminako n'a hakilina bɛ bololabaarakɛlaw la soudeur b'o la tailleur b'o la menuisier b'o la ébéniste b'o la donc a kɛra dɛmɛ ye hakilina na fɔlɔ yan'a ka se sɔrɔ sira la donc vraiment parce que a y'a yira k'a fɔ Sekoni Dongo ye koba de jamana basigili la donc a y'a to Sekoni Dongo baarakɛbaw u ɲigin tɛ k'u yɛrɛ la u y'a dɔn bi k'a fɔ olu ye jamana jɔsen bere dɔ ye. Vu l'engouement et les propos de satisfaction, on admet sans risque de se tromper que ce geste fort du président de la transition est porteur d'espoir et de progrès pour tout le secteur artisanal malien. Alsa me to Sekoni Dongo la amta mi Mahmoud Afrika ministre sola Seydou Nantume n'ale ye sɔrɔ kɛla y'an ka jamana kɔnɔ ni baarakɛyɔrɔ belebeleba fana b'a bolo n'o ye Toguna industrie Fala ye ale taara Mahmoud Dafe fɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sa ka taa foli ni tanunka ye san min kɛra Sekoni Dongo san ye o mɔnabɔko ɲuman k'o foli ta ka ɲɛsin a ma Seydou Nantume ni ministre kɔrɔ min ye an yɛrɛ ka Moro Kajoge ye ka bɔ Segu o fana tun bɛ a nɔfɛ taama in na o y'a bilasira o la sa min ye Nantume ye a y'a da Dafe tulo kan sa k'u kɔni b'a fɛ ka Toguna dɔ sigi ni ministre yɛrɛ yɔrɔ min yira Mali fan min yira u bɛ Toguna ye u bɛna taa sigi ye yaasa ka se ka baara kɛ a la n'o ye dɔngɔnɔw ka lajɛkɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye nka a bɛna bila malidenw olu ka bolo kan Seydou Nantume y'a yira sa k'a fɔ fana min ye Sekoni Dongo dɛmɛli hukumu kɔnɔna na minɛnkɔrɔw caman b'ale bolo n'o ye dɔngɔnɔminɛnw ye mun bɛ se ka bila musée kɔnɔna an ka fɛnkɔrɔmarayɔrɔ kɔnɔna na a y'o fana ŋaniya yira Mahmoud Dafe la yaasa Sekoni Dongo bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'a nakun kun ye o ci fila ye Dafe y'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka miiriya ɲuman na ko ni Ala sɔnna a ma minisiriso bɛna na jaabili kɛ yaasa nin baaraba fila ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Toguna n'ale sigira Fala ye o ye jɛrɛkɔrɔ ɲɛnamaba o sɔrɔlen ye jamana kɔnɔ alisa Sekoni Dongo hukumu kɔnɔna na an b'a yira o la sa k'a fɔ yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan ɲɛfɔli ka se ka kɛ an ka jamana yɛrɛ tariku la maa minnu bɛ yen n'olu ye karitakaw ye u ka tɔn maaw ye yɛrɛ kɛ maison de la presse kɔnɔna na Masa Sidi Karita maaw o waleyaw minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ minisiriso min bɛ Sekoni Dongo kunna sa ale ka chef de cabinet n'o ye Dr Saliya Male ale tun b'o ko in kɛnɛ kan barosigi in senfɛ sa u ye ɲɛfɔli kɛ tariku la min ye masasiw ye sa u bɔra Manden cogo min na ka n'u yɛrɛ sɔrɔ do ale kɔnɔna na u ye taama kɛ sira minnu fɛ fo ka na se Bɛlɛdugu kɔnɔna na fo ka taa se Sunsanna ale sigili ma o fana kɔfɛ sa min ye Karita yɛrɛ k'o fana sigi sen kan u bɛ baara minnu kɛ an'u ye waleya minnu kɛ an'u ye wulikajɔ minnu kɛ san 200 ɲɔgɔnna o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ Sunansan ana se Mamari Kanja ma u ye nin tariku bɛɛ lajɛlen fasiri ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min Saliya Male y'a yira sa k'a fɔ ko baara mun kɛra nin hukumu kɔnɔna na nin ka ɲi kosɛbɛ sabula a b'a to maaw hakili bɛ jigin an ka kɔrɔlenw na k'a dɔn k'a fɔ an ka tabiyaw n'an ka taabolow n'an ka baara kɛcogo ye min ye Mahmoud Dafe tɔgɔ la sa a ye min ye karitakaw olu fana fo k'o waleɲuman dɔn kɔɔri mɔnɔbɔli ka se ka tɔnɔbɔ a la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ k'an ka kɔɔri kɛ k'an nafa o jɛrɛ 13nan kɛra minisiriso min bɛ Sekoni Dongo ale ni bololabaarakɛlaw ka ko kunna a minisiriso kɔnɔna na babu a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye minisiriso yɛrɛ secrétaire général ye Mahamadu n'u b'a fɔ ma ko Kombuna Jara ale de kɔni tun bɛ minisiri tɔgɔla kɛnɛ in kan u y'a yira sa ko san tɛmɛnen n'o kɛra Sekoni Dongo san ye fini min bɔra o hukumu kɔnɔna na o fini o ye Mali yɛrɛ ka gari dilanlen k'a parata k'a tila k'a kɛ kisɛw ye ka se k'a kɛ fini ye o la sa jɛrɛba min sigira sen kan n'o ye salon international de l'artisanat ye baara minnu fana kɛra o kɔnɔna na o y'an ka bololabaarakɛlaw tɛgɛ nɔ ye fini minnu donna ye a kɛnɛ kan minisiriw ni gouvernement maaw olu bɛɛ lajɛlen ye fini ninnu caman don wasa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka kɔɔri bɛ se ka don ba la cogo min na an fɛ ani ka baaraw to sen na kuma tɛ ɲinan san fana sigilen don sen kan kalan ale ni Sekoni Dongo ka se ka fini ninnu k'olu mɔnɔbɔ o la sa CMDT ale ye wulikajɔ min kɛ ka tɛmɛ Radio Mali fɛ ani ONG wariwari olu ni CADT maaw ye baara minnu kɛ ko k'o fana sinsin sa yaasa an yɛrɛ ka finiw bɛ se ka don ba la cogo min na ko k'o kɛ ɲɛtaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale kɔnɔ fɛnkɔrɔmara yɔrɔ minnu b'an fɛ yan ale ni jamana jɛnjɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ni minisiri min bɛ Sekoni Dongo kunna sa olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka munumunu salo kɛ n'o ye Bamakɔ munumunu salo kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye lasigiden 40
n'o bɛ jamana kɔnɔ olu tun bɛ taama in na u y'a daminɛ sa min ye Abu Wɔlɔgɛ ale ye fɛn minnu sigi sen kan musée national kɔnɔna na ka taa se seko ni dɔnko minisiriso yɛrɛ ale yɛrɛ baarakɛyɔrɔ ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye musow tɔgɔla so min sigilen don Korofinnakaw fɛ yen n'o ye muso kunda ye ka taa se musée national yɛrɛ kɔnɔna ma jaa mun sɔrɔ olu la an ka jɛ ka o filɛ. tilega in na an bɛ taa Baba Alkayiru tɔgɔ la ndolati tɛnɛ kɔnɔna na Tumutukaw fɛ biennale ale min kɛra san 2025 Bamako bi an bɛna na ale de ka mɔnɔbɔ yira aw la baara mun kɛra ye Falaye Keyita ye jaa minnu sɔrɔ a la Bamako joué don su an ka taa Baba Alkayiru tɔgɔ la ndolati kɛnɛ na Tumutukaw fɛ biennale ale kɛnɛ kan. Mali mama be munini munela sisa Egi kelea Kambolo ni nyawama Kachina bara Akili nyuma nyata Odebe faso inatanye Niyo hafamu nitana ya faralanga Fasa betanye Mali mama be faso de nyuma Kafaso ni bara Bali mama be fasole man ka fasole man fasole jubu sekala ulukube jamana inji ulja fasole jubu bendesera ulukala hala be malife malikura yema ukatimi nandia akili na nyuma mebula fasoka na mebula malide uyenda na yandauka usaraga malipo polola fasote njugu bebulila biri biri nasya malide njugu bebulila kantashwe mali njugu na debe baka kululu ulu benderaswe ene pana sikura misola odekera mali kura ye ala Ali mama be fasole ni man ka fasole bara Ali mama be fasole ni man ka fasole bara
Malikura nyama kumakado kubeko beke wala sanga korolo ngana tunana Malikura kona Kubu agilito da la folula Ana folifeuna Kubu agilito da la finuna Ana gila togo nyuma wala sanga korolo ngana tunumpe Malikura nyama hukumala tuni Ana Komali mago bate nyuma upena Malikono ya ani malikoka Akili na nyuma bembinuna Fasongalo bembinuna Bili ya nyuma bembinuna Ayena napara Minuta e kasala yiwa Minuta e kamoni yiwa Minuta e kachabo yiwa Minuta e pagamara yiwa Minuta e isidu konye Minuta e kayiri do bayela malika Somo bella Mali partenaire ka kona sarala bismillah Somo bella Mali ye mai ka fo ina tenjaranye Mali ye mai ka fo ina tenjaranye Mali bello bolamba mali tebiye Mali ye mai ka fo ina tenjaranye Palais de la culture, bâtissons le Mali nouveau. La paix et la cohésion sociale. So
baga jugulu olude ya dambe bafune kapasi kibaliado ibana adana ya pani nyonje ahakilila chugudwa ni nyonje maliba
Merci.
Aw jouera Bamako fɛ a ɲɛna kosɛbɛ Falaye comment ɲaga ale de tun bɛ min ye cɛbilencɛw bolo dɔnkili kɔni Sajuru o ye dɔnkili kɔrɔ ye Segu an bɛ Bamakokaw fo ko baara ko a ɲɛna Ala ka san 2027 Buguni ta Ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na siɲɛ wɛrɛ an na Sikaso yira maaw la Falaye min ye Sikaso ye ale kɔni fanga dɔgɔyara kosɛbɛ sabula Kɔlɔnjɛba bɔra Sikaso fɛ Buguni bɔra a fɛ Yanfoyila bɔra a fɛ o de la Buguni bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ Falaye ni Buguni farala Buguni kan ka Kɔlɔnjɛba far'o kan ka Yanfoyila far'o kan o kɔni fɔli kɔni dan kɔni o ye Wasolonkaw fɛ yen dɛ Falaye an bɛ dugawu kɛ sa n'Ala sɔnna ma n'Ala ye sibiri wɛrɛ yira an na an na min ye Sikasokaw olu ka turupu ye baara min kɛ Tombouctoukaw fɛ yen biennale hukumu kɔnɔna na Neba Solo ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye bita ye an b'o jɔya sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na a b'a sɔrɔ gɛlɛ gosira bɛ gɔlɛ ma gosi de a y'a sɔrɔ gɔlɛ ma gosi an n'a bɛrɛ bɛn ka bɛn gɔlɛ gosi ma sa kɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Oumanyina, Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Djidjeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herala, Kase Herala.